Mali kunnafoni.net filɛlibagaw anw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina n'aw connectelen don sanga ni wagati an ka réseau kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye aw k'aw bisimila ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ ni émission in suit lafiya dan donc bi an ye weleli bila an ka mankanba dɔ ma ale ka ko ma nɔgɔn dɛ ale bɛ c'est un jeune mais n'ale bɔra dɔrɔn ale bɛ feere wuli donc a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ surprise n bɛna kuma d'a ma sa a b'a yɛrɛ fɔ an ye voilà patron. Ça va bien? Comment allez-vous? Je vais bien, alhamdoulilah. Bien habillé. Merci beaucoup. D'accord. Donc, am se ka tɛmɛ ni ko ye. Problème foyi t'a la. Voilà. Donc, i bɛ bamanankan fɛnɛ mɛn Charlie. O tɛ diyagoya de D'accord. Ok, d'accord. Sisan an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an bɛ faamuyali b'a sɔrɔ i ka ko la. Merci. Bon, ne de do Charlie Arbi ka bɔ Tombouctou bila du Soudan ni ko Tombouctou kɔni a dɔgɔlen tɛ Mali kɔnɔna la. Donc ni ye artiste ye. N tɛ Tombouctou artiste ye de ni ye Mali artiste de. Voilà. D'accord. Faamuyali b'a sɔrɔ la o ko la. Sisan nɔ an bɛna kuma dɔɔni kɛ i ka niveau d'étude kan. N'a sɔrɔ u ye kalanw kɛ i bɛ se k'i da don o la ka dɔ fɛnɛ fɔ an ye ko kan. Merci beaucoup. Ne b'a n ye kalan kɛ. Kalan kɛ ne yɛrɛ ka bac n y'o sɔrɔ yan Bamako lycée Askia la. N tilara bac na. N taara université la. Colline sanfɛ n ye 2 ans kɛ. N ye diplôme d'EG sɔrɔ. N tilala ka concours wɛrɛ kɛ tuguni ka taa IPR ka 3 ans fana kɛ tuguni. Donc bibi na alhamdoulilah j'ai bac plus 5 et je suis un fonctionnaire aussi. Fonctionnaire en même temps chanteur. Oui. Mais comment tu arrives à faire ces deux ensemble? Oui, voilà, tu sais, dans la vie, il faut être courageux, organisé, ambitieux aussi. Il faut aimer ce que tu fais. Donc, nere bolo kalani donc libe nyonda fade. Parce que ni ere a jetmine mo min kalanendo aka donc like chogo ani mo min makala c'est pas la même chose. Donc nere bolo kalambe donc li da fade. Donc ni organiser ndo courage bila, ambition bila. Il peut se kafla beke shite shite. D'accord. Si ça non chale yere donc li da damne kato ashi jumena. Ne yere dongili da damene depuis fitlam depuis sanana. Sanana. Ni ko sanana depuis mbe jardin d'enfant tumbe dongili da. Bari dongili mbe se ka fo nana soro d'un côté. Parce que alama hina ne yere tene muso ne hayra arbi be badon. Mali kɔnɔna ni Mali ko kan. Personam. Personam o ye ne tene muso de. Donc ne bɛ se k'a fɔ ko nana dɔnkili sɔrɔ an ka so. D'autre part aussi n bɛ se k'a fɔ ko dɔnkili fɛn min de don a ka di ni ye a bɛ joli de la. Parce que mɔgɔ i bɛ se ka wɔlɔ fɛn dɔ sɔrɔ a kɔsɔn i tɛ k'a ye. Fa a jarabi ka k'i la i ka k'a fɛ. Donc ne dɔnkili kanu depuis n fitinama jardin d'enfant la san 4. Ne tumbe dongili da. Kata école la ne tumbe dongili da. Jusqu'à ce que na semaine quartier la, semaine communale ani semaine régionale kan ta fo biennale la. Donc ne ka dongili da ta chogo fi. D'accord, Charlie, famille ba soro la ikan kumanna. Voilà, bi koni bebe kule la Charlie Arbi. Charlie ma tota Charlie madame netane. Am se ka fo Charlie temena sira jumon fe pour que ka se ni niveau ma bi. Ne se ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Ne tɛmɛna sira caman kan. Bari mɔgɔ tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ gansan. F'i ka sɛgɛn dɔɔni sɔrɔ. Yani ne yɛrɛ ka kasɛti bɔ n sɛgɛnna dɔɔni. Bari fɛn min de don a kun ma nɔgɔ fɔlɔ. Ne yɛrɛ nana yan Bamako. N nana kalan de la. O y'a sɔrɔ ne tun bɛ bac kɛ lycée Askia de la. Mais dɔnkili kanu bɛ na. Entre-temps ne be dongili fana kɛ mais ne tun donnen tɛ. Alama hina Haruna Bari ani Bastos la. Olu de ne dɛmɛ kosɛbɛ. N tun bɛ taa maison de jeunes na ka taa répétition kɛ. N bɛ bɔ kulu sanfɛ tuma dɔw la n bɛ tagama scène na point in sanfɛ ka taa fo maison de jeunes na. N bɛ n ka répétition kɛ na n bɛ tila ka taa ENSP la ka taa n ka cours fana kɛ yan nɔ. An tun bɛ TD kɛ ENSP la. Sɛgɛn dɔɔni kɔni b'a la mais n'i bɛ fɛn kanu i tɛ sɛgɛn ye a la. Donc n nana n ye morceau fɔlɔ min kɛ n y'a kɛ single de o y'a sɔrɔ ne tun ma cassette bɔ fɔlɔ i bɛ morceau de kɛ i b'a bɔ télé la n'a jara mɔgɔ ye i bɛ producteur sɔrɔ. Donc ne ye nin morceau in kɛ
morceau in jara Mali bede pa aboko follow top et là je me rappelle bien ayi tale anga kuma jo yi betani morceau ni voilà morceau yi tuye alele de je sais pas ibada de ibe doni parti fichini da doro kama ndibide murabe na ere bodo murabe bere la me tale micro bi bolo alele lele alele lele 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 ay sarigani alele lele alele lele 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 ay sarigani sarigani ay hunay fondara bera zalumo hunay fondara bera denfu kota dum wali chila aina chinichere da isi baka be koi chini gobo le ay sarigania non, c'était trop bien. Voilà, il faut continuer les gars. Voilà, donc on est ninda. Ntarani cassette ortemna, morceau ortemna, nyadi mbay Boubacar Jarama. Vous êtes invité oya sur top kumbeke inadila. Donc on est ni morceau en jeu. Ane morceau en jeu domina ni morceau mbora topeto la Jara Mali erete monde entier parce que je me rappelle bien outla ka segi morceau ka tuguni top étoile la. Moko dongiliwa don wayara chalo ko ni na bora ko ni donc dongili mo ta don dongili ben don tellement que morceau in Jara o du saje be ni producteur nani ere de sor be na nyon ko bene kan be ko kalbe produit. Voilà. Donc neni samasa miye umusaga ko album follow in produit o de na fanaka album follow in produit no ye samasa aye ni album produit no ye gabi hije amba wele bo manaka nako jagu ya furu donc o de alele album bora tabarakallah akera sababu nyuma yene album ko ni bora a réussira parce que amana cassette to bo CD sur le bati joyere voilà donc neka donc lida ta chogo flé. D'accord Charlie, donc ni yoroni na ibi profiter ka conseil du medi jeune parce que lu bolo ibe wuli dom na doron ibe giringa to ko soro tento donc si ça ni yoroni na conseil du medi bolo kala si o conseil min bene bolo yani nga conseil di mbe haketo nyini be fe bari kuma manoko ni kuma na ni ma do fi mangasile na do je mangasila voilà donc ni ndo na maoma gasila ma dabo kama ukaya fam ka haketo abado 600 genou nebse ka fo ou be ka tlonge de ke mais ou te dongili nyuman da dongili mimbe se ka ça dire mo wajube mo sensibiliser ne ere bolo 600 ni be dongili da dongili ere archive de hali ni sara 100 me abeme fendo da fe mimbe se ka mo kungolo mine minte koramatigelier minte nyomba ninye ou be minte nyon clashli ne fe ka fo genue 600 fana mati se ka wili ka fo kiye morceau kelenke ki bi yere wele ko star ya mano de a sorali ne se ka fa sorali ka no me amarali wode manno ya famu donc hali bi ne ba nyini genou fait ou ku bolo Daoudou Souka ou ka barake anga culture bla valeur la Malika culture ango bla valeur la anga na tanyini yoro wele dongili ban 5 kor ni Mali tanga etinu anga rasu bena ka culture bena ka dongili bena ka don ati ban yere amase anga tanyini yoro wele ayere tayaranti se ko banjango ma wele ta anga valeur don ayere la ma ni ma valeur do yere la ma se ka valeur do yere la bon si ça n'est ranana la de genou il préfère plutôt les musiques des autres pays kateme antaka parce que hali ni do na boîte là mo uta de budget kateme antaka feminde do ne ko ni amandine yana ngata mo were ka musique jouer boîte ko na la pour que on n'exige pas ou ka ayere ka musique jouer boîte ko il va rien be bofo Côte d'Ivoire ou benaya ou buka musique exige ou uta de budget en boîte là
mais an yɛrɛ tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɔ yan ka taa Côte d'Ivoire k'a fɔ k'an b'an ka musique exiger a tɛ kun an na donc pour qu'an yɛrɛ tɛ valeur dɔn an yɛrɛ la n'a ma valeur dɔn an yɛrɛ la maa wɛrɛ tɛ se ka valeur dɔn an yɛrɛ donc tu vois donc ne b'a fɔ jeunes ye u k'u timinanja hali bi u ka fɛn kɛ fɛn min bɛ se ka lamɛn san 100 u kɔ voilà maa tɛ se ka wuli tile kelen k'a fɔ k'i ye star ye star a ma nɔgɔ dɛ i bɛ se ka kɛ star ye mais a marali o ma nɔgɔ dɛ. D'accord Charlie voilà merci ayiwa an filɛlibagaw an b'a ladɔnniya toujours ko ni wagati na aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net de kan ani Charlie Arbi de bɛ ɲɔgɔn bolo ko bɛ ka nale dɛ voilà Charlie ko le 22 septembre concert belebeleba dɔ labɛnnen bi i bolo komi yɛrɛ bɛ yan déjà i t'i da don la i ka ko walawala voilà n tun ye n ka album kuran ye n'o ye Ayiba ko n tun y'o dédicace de kɛ CICB la n y'a kɛ dédicace VIP de donc bɛɛ ma chance sɔrɔ ka a dédicace filɛ parce que c'était une dédicace VIP bon ne bɛ se k'a fɔ dɔw bɛ assez touillé ou autre chose yɔrɔ in fara mɔgɔ yɛrɛ ma se ka dɔn n kɔni bɛ hakɛ to ɲini mɔgɔw fɛ minnu ma se ka dɔn vraiment bɛ hakɛ to ɲini u fɛ o de kama n ko bon pourquoi ne pas profiter 22 septembre ka concert dɔɔni kɛ mɔgɔw ye k'a kɛ fɛn nɔgɔmani ye pour que bɛɛ ka se ka taa an ka taa ɲɛnajɛ kɛ o ɲɛnajɛ pourquoi n ye 22 yɛrɛ choisi n tun ye armée Mali fasada donc ni ko 22 septembre ça concerne l'armée Mali parce exactement. Que donc ne ye armée Mali fasada n bɛ fɛ ka taa o inauguration de kɛ Sonko la donc n kun bɛ chance di bɛɛ ma denmisɛnninw jeunes o maakɔrɔba n bɛ se ka taa ni concert la a prix man ca 3000 francs dɔrɔn 3000 francs tout le monde a bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn Songoïla Golf là. Songoïla Golf là. Donc sortez massivement le 22 septembre. À partir de 21h. À partir de 21h. Dès qu'on aura sur Songoïla Golf Konnala. À côté que Baché kana me desere. Voilà, tu as les commis reko. Ay, iga kuma la tigete. Non, nous qu'on na ute nimsa. Be fem menyina be sore. Ko bene. Voilà. Voilà, tu as les commis reko qui armée Mali fasada et tout. À partir fichini ndoro. Parce que quoi une curiosité bandade à partir fitini anajeka su anajeka aladeli alade fama yesa masaflate ala kelengo oh ay mais Charles, est-ce que nous on comprend pas en fait comment un nordiste comme toi malgré qu'il est arrogant foganya en même temps tu sais bien parler bamanankan. Bah, problème est mienne de faux. Depuis comment damne to yongo maneti Tombouctou kangoni malien. Bon, ni ko malien nordiste tala sidiste tala tumbe fe kayira mogola ko ambe kelen ambe be fala ambe be bala ou ka ça dire ni nordiste de ni sidiste ni korabora ni dogone man u ko de dabla. Ni ya kele yɛrɛ tɛ ba a bɛ daminɛ nin de la de donc k'a yira maliyɛnw la sidiste bɛ se ka kɔrɔbɔrɔw ka dɔnkili da nordiste fana bɛ se ka siditu ka dɔnkili i m'a ye Musa Ngana ma dɔnkili da kɔrɔbɔrɔ kana ta kan ba wa ye na a diyara monde entier n fana ye n jija n ko pourquoi n fana tɛ bamanan dɔnkili da n ko ni ye maliyɛn ye an ka langue ye bamanan de la langue nationale même c'est bamanankan de don tubabukan y'an b'o fɔ dɔn an ka langue tɛ o. C'est vrai, ils nous ont colonisé manga langue officielle ou bamanade. Normalement Malion be kanga bamana kan normalement ou be. Donc on est comme ya ira malelo mais qui cherche trouve. Nya nyini. Et puis nya ye fana ne koroboro de c'est vrai mais nga kanu ba u ka cha bamana la ka tema hali koroboro. Uta do chama yere be uta do ibe ga dong le dam. Ne yere be ka mi fo le uta do. Mais oui voilà, ou yen kanu ka ne be min ke u ya kanu. Donc en retour pour leur faire plaisir fana ben jija hal na on sent l'accent fana ben jija kaulu fana ka fen doni ke mimbe jawlu fana wodi bla ba mana dongil na. D'accord Charlie be folene arme malima beni bara mali yow ka mota jine arme walemi mali yow ye mota bama arme walemi ay ko rebe bali kula fonna bi mhm alade fama yesa
Masa flatte ala kelengo. Donc n'a pas fait qu'à tout su. Anga ñogon kumbe songo ila. Le 22. Surprise chama yere de be mi. Parce que chale ko na ya fendo ke dori ba sora surprise do ba konnal. Ko de be no. Ay wana be fait ko surprise ye. Vetner pilo ka sora ambe songo konnal. Inshallah. Voilà, merci. Voilà, chale merci beaucoup Fabiali sora la ika kumanna. Voilà, à part 22 septembre yi concert me organisé. Projet du même bibolo. Et il y a un projet chaman de tumbene bolo mais ala ya ke coronavirus nana ko chaman bolo. Note j'avais beaucoup de projets. Ali nga tourné chaman tiena. Ala ni coronavirus sababu ya. Parce que ne kon kata extérieur tourné au do là. Kon kata à l'Afrique qu'on a la tourné au do be. Mais abe nan ni jo parce que corona tombe mais bi ko ne ambese ka ala fo ka barka da doni bora la na be maba chama bola bari mo commencer à famu ko normalement on doit apprendre à vivre avec le corona comme on est en train de vivre avec toutes les autres maladies. Pali B, diabète B, tension B, ABDB. Donc on a blanc ko ni ala ka banade mataba chogodon. Donc les gens ont compris, maintenant ils nous ont donné la route de commencer les activités et seulement il faut respecter les mesures barrières qu'ils ont exigées. Donc si nos projets chaman bene boulot, ne tumbe fait ka fendo ke, c'est-à-dire ni ala sekene. Je voulais quand même faire un projet concernant les orphelins et les veuves de la guerre. Donc au projet B avec 5 ans follow. Voilà oui. D'accord, Charlie. Si ça non, quel est le chanteur ou bien une chanteuse qui t'a le plus inspiré? Mi rey inspiré ko sebe durant ta carrière qu'on a là. Voilà, neka mi ene inspiré ko sebe ko sebe ne tu ye ne tene musodi haira arbi. Ne tumbale de ko. Abe minke mbode la je. Ne tumbale ka keruke, ne tumbale ka klipuke, ka chorégraphe na ka fembe de ke. Donc ne be inspiré à l'au-delà. Voilà, c'est ça kuma bi gana le Charlie. Oui oui. Ne re de la ka yibi ka dong la nana. Ne be fay ko parti ni fitini da hakil na jigala parce que madame ne wonde way kayna ni ganda wala way dia nana zuwaini lima ni ganda wala. Allah. Nana nana wadira yari makoy tumbuti chin fa babara yari matun tumbutu chin la kwal bara yari matun tumbutu chin fa bawadira yari makoy tumbutu. Merci beaucoup Charlie. Oui. Voilà, c'était trop bien. Si ça on a fait un sur Charlie featuring avec d'autres artistes. Chama ibadon bara nyuma ba yere fere ne featuring ke ni Umusangare nye featuring ke ni Aïcha Kone nye featuring ke ni Bliabel la congolaise. Ah oui, je travaille avec des artistes internationaux ils se sont déplacés de leur pays pour venir me chercher jusqu'ici au Mali. Nye ne nous lui featuring ke ka clip ke. Je travaille avec Habib au festival du désert. Je travaille avec Afel beaucoup. Bon, pas mal d'artistes avec qui j'ai évolué. Et puis c'est des grands artistes aussi internationaux. Donc voilà, je travaille avec Kader. D'accord. Alors, oui. Si ça non, ambe feka doni na soro demsenu do bi ba soro chale bi demsen chama be we feka ke chale nyogonay ka tebe chale la. Est-ce que lu demsen do bi bolo ni bi kulu former a chama yere demsenu chama ne se ka fi ali ba mana bula. Ah oui, je me rappelle hier demsenu ka émission Ministère. Il y avait non, c'est pas ministère, Gende Kene. Ah, d'accord. Voilà, il y avait un petit qui m'a imité, Bobo de dos, à te corroborer mais il a compéti au nom de Charlie Arbi, il chantait mes musiques. Mais je t'assure, il a remporté la victoire. Ah oui, il a été le premier mot de Ninde Kankake parce que c'est un nepse qui est le coach Charlie Junior.
parce que n'a be fen ke amba ke ni seberi abana peu o nyogona chama mene bolombu dege tobe gao ya de challenge nyara gao ya de challenge nyara tombuktu ici yere oui oui d'accord si ça amena na kumani fanu nga côté parce que fanu vous plaignez tout le temps artiste ya dalendo tanga téléphone unta fallait chale yere na ka fanu chela be togodi c'est comme une famille. Mama delika ne wele ka fo ka mane sur téléphone wane ka téléphone c'est ouvert 24/24 ne yero do fo mo ngo staria sorol aka no ko ma marali de mano ibi yere ke staria mo mi munu yere de ke staria ne yere bolo aude ne ke staria parce que sans vous moi je ne suis rien. Donc ni ne ma ka téléphone ta abseka ke aw yere mago ben na fe min be na fa chama la sema o ka yere ke staria kon te téléphone ta mungama ne dumbe concert ke moko be se kana wala concert be mariage ke moko be se kana wala mariage be festival ke be dengundi ke e menene ko ko installer te téléphone tabi ke chogo ni me balo chogoti amana ko nera mo foshi ni na fo foy de tola ki yere bonya mo mo ki yere fu sa mo e dun te se kata mo ko mo de bi yere ke stari ne ko ni ni ngofan c'est la famille et la porte est largement ouverte famille ali sur la ofrena voilà amedonim na ina fobi 100 hamina ko juma yere be chalila hamina ko min ben na 600 yere oui malika ko ambe yoro min na bi tinye yere la ambe musique ke on se force à être joyeux mais en douce kashilendo bari alibi jamana ima amasabati adum bado ni pete yoro yemandi de damuntende ni aye ambe tlonge ke ambe pa ambe nyana jeke ambe fo ka soro vraiment jamana isabatira asigilendo PDP mais alibi pete mali konala alibi amase ka nyon fam alibi an ferelente anga dugu kona naina alibi halambe tagama joro lendo ambe tayoro mina joro lendo shi haklis kilente o ye femi vraiment ben kongolo la o hami pas de benna ni ko yimbe ban don jume abe ban chogodi ala bi voto anko ni be ala dilitron ala kana ni peye jamane kasabati mali do ka nyom mine ka don ko mali hine ni makari de be mali ambode don amina mali ka ke mali folo voilà merci voilà chale merci beaucoup si ça nga question ni do de gandale o emi chale refin jume kadi chale ni jena te ke fembe chale yele loko law femin kadne oye moya kadi o ite jume fena feku fin jume mandi ce que tu détestes le plus dans ce monde janfa ite janfa en fait tu vas pas faire la trahison il t'a fait d'accord voilà chale comme émission sera kunjama roma kuma kan laba jume bi bolo kala si enfle libero ni ka fanoma voilà kuma kan laba mimbe ouye ke awiyere fo ka damene directeur la fo planton merci beaucoup ka animatrice fo animateur cameraman ou technicien ka bela jelen fo bari ni ya chale ala ni au sababu no maninke utandon aye joyambe kaminke atse kayi donc anu foli kaka no bora yano be fanu fo be téléspectateur be la jelevon munu sigiran 660 ka enfle ani munu matan soro ka enfle be la jelevon bu wali nyumondo bu fo kosabe bari ni ulu yerete an yerete foye tiendo ni aye karsa ye star de ala ni fanu ni fante mo wala ite seka ke star tiendo bulu fanafo no bora yeno be sega kan anga nyomne kata le 22 septembre inshallah songoila golf konnala kata anga fête de l'indépendance fêtée à partir de 21h be invité lendo be mali be de invité lendo musokora bawo chokora bawo jeune de demisenu fima djema beka boy comme konokulu anga tani nyana jenke kata ni la chale albi soutenir ni nga groupe 100% live
Ah, Koduma. Voilà, merci beaucoup, Charlie. Pas de quoi, vraiment. Aïwa, en fleur, comme une boraka foi to comme ça. Coinjara ça, ay nere te kuma. Ola comme Charlie a foi, nere be se kumbaka. Le 22 septembre, anga boyko konokulu, anga nyon sur golf la, songoila. Koduma mene à partir de 21h. Donc surprise badine ba kokon nala. Ola toro ama foi. Restez connectés sur malikonaphonie.net.